Maliba TV1 jabarani filɛbagaw aw bisimila aw ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan ka kɛ ni kunu dimanche ye mai kalo tile 31 san 2026 lakana minisiri n'o ye général de division Dawudu Ali Mohamedine ye ale ye Burkina lakana minisiri bisimila Senu aéroport Modibo Keyita ale kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ commissaire divisionnaire de police la Mamadou Sana k'a bɛna Mali baara nɔ k'ale bɛn'o lajɛ tile damadɔ ale kɔnɔna la ani ka kumaɲɔgɔnya min bɛ tali kɛ lakanako ale ni sɔrɔko kan Mali ni ale ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ. Irisi kɛlɛbolo kalanso minisiri n'an b'a wele ko Africa Corps ale ni Mali sɔrdasiw jɛra ka jatigɛwale maa dɔ halaki mai kalo tile 29 san 2026 ɲɔnɔ kɛrɛfɛ Segu mara la Mali ale kɔrɔnyanfan fɛ. Africa Corps min bɛ Irisi fédération ni kɛlɛbolo ale kɔnɔna la olu ni Mali wolokansigi tabaw jɛra ka san sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu kan ani ka u bolofɛn caman ka o bosiw la u ka mobiliw fɔ ka taa se u ka kɛlɛkɛminɛ kɔni o caman o ma a yirala ko kɛwale min kɛra ka Mali sɛgɛrɛ avril kalo tile 25 san 2026 tɛmɛnen kama dogo Mali fantan ani 4 si la Irisi kɛlɛbolo y'a yira k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ ani dɛmɛ don Mali ma yaasa kɛwale cɛjugu min kɛra ka Mali sɛgɛrɛ a kana dafa ko fila ni kɛwale ale kɔnɔna la laseli in kɛra Africa Corps fɛ mai kalo tile 30 san 2026. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Senegal ale kɔnɔna la Senegal gouvernement ye dɛmɛ ani waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin général Birame Diop ale ma k'a bɛna se ka baara kɛ cogo min CEDEAO ale jɛkulu o kɔnɔna la Senegal fanga ɲɛmɔgɔw ye a fɔ ko fɛn min ye général Birame Diop ye ka a ka hakilinaw ale ni a ka kɛwalew o bɛna se ka baara kɛ CEDEAO ale kɔni o kɔnɔna la sisan a ka baara o bɛna sigi fɛnba 3 o kɔni kan CEDEAO ale kɔni o kɔnɔna la a fɔlɔ o bɛ tali kɛ yiriwali ale ni ladilikan mun kan ka taa ɲɛ ladilikan mun bɛ kɛ CEDEAO ale kɔnɔna la filanan o bɛ tali kɛ hakilinajugu minnu bɛ ta kumaɲɔgɔnma olu ni ɲɔgɔn cɛ CEDEAO jɛkulu ale kɔnɔna la a sabanan o ye dɛmɛ ani nɔgɔya min bɛ kɛ fɛn min ye Afiriki jamana ale ni ɲɔgɔn cɛla la. Maliba TV1 jabarani lajɛbagaw ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na an sera ka min sɔrɔ ka tɛntɛn ka di aw ma bi tɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la juin kalo tile gale san 2026 ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan ani nin waati kelen na yan diɲɛ waati wɛrɛ aw k'an bɛn.